Nin ye min ɲininka ko fɔlɔ la kafiriw tun bɛ baganw dɔ mara, bahayiranu, sayibanu ani wasilaw, u b'u mara. Ko sisan mɔgɔw fana bɛ barasiw dila min ye bamaw ye ani jɛgɛw k'u mara u kɔnɔ, u b'a fɔ mɔgɔ kan'u faga, ko o bɛ kɛ sababu ye ji bɛ na u nɔfɛ, ko o bɛ don fulankafow tun bɛ min kɛ, n'o bɛ se ka kɛ kelen ye, olu tɛ kelen ye. N'a y'a sɔrɔ i ye bagan mara bɔli ye, i y'a mara bɔli de ye, k'a mara ni akida jugu ye ani fulankafoya, bahayira ni sayiba ni wasilaw ye o de. Mɛ ni mɔgɔ min ko kungo kɔnɔ fɛn min n'i mako t'a la, ni haju t'a la, a to yen. A fana ye Ala ka danfɛn de ye, kana baga a ma k'a faga fu. Sanjiw dɔ bɛ yen ani hɛrɛw dɔ bɛ yen, Ala bɛ kɛ, Ala b'o nati ni baganw ni danfɛnw de sababu ye, baasi t'o la o. Parce que ciden yɛrɛ ko hadisa sahalen kɔnɔ, tuma min a ye hadisa fɔ, a ye ko damadɔ de fɔ hadisa in na, ko ko duuru mɔgɔw k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Hadisa in laban, a ko walawulal bahaimu lam tumutaru. Ciden ko, a ko ewa mɔgɔ su tɛ n'a bɛ mijaniw nagasi ka sumalifɛnw nagasi, jamakulu si tɛ n'u bɛ jaka bɔ bali, n'u t'u ka jakaw bɔ, n'u bɛ u ba jaka bɔ ma, illa muni'ul qatra mina samai. A ko fo Ala bɛ sanji tugun tigɛ u la ka bɔ sanfɛ. Walawulal bahaimu lam tumutaru, ni baganw ninnu tɛ ani danfɛn ninnu tɛ, a tun tɛ sanji yɛrɛ sɔrɔ. Ciden y'o fɔ hadisa salen kɔnɔ. Hɛrɛw dɔ bɛ yen, sanjiw dɔ bɛ yen, nɛɛmaw dɔ bɛ yen, junubu min bɛ hadamadenw na, nɛɛmaw dɔ bɛ yen, an b'u sɔrɔ ni baganw ni danfɛn ninnu de ye koyi. Wala ni mɔgɔw ko kungo kɔnɔfɛn kana faga nin de sababu la, barasiw dila la, kungo kɔnɔfɛnw, dabaw, ayiwa marafɛnw ka se ka caya, hinɛ ni nɛɛma bɛ na, Ala bɛ se ka hinɛ jɔnw na, danfɛnw na n'o sababu ye cogo min, baganw ni danfɛnw, baasi t'o la dɛ. O tɛ don fulankafoya in ta la. Fulankafoya in ta ye de minnu marala booriw ye, u bɛ ni ayiwa bagan masina n'a fagara balawu bɛ dugu sɔrɔ, dugu sagadaga de don, n'a y'a faga ale de bɛ kɛ sababu ka dugu hɛrɛ nati dugu in na, ka dugu in kɔlɔsi. N'ale sara dɔrɔn balawu bɛ dugu sɔrɔ. Ninnu de ye fulankafoya ye. Wala mɛ ka kungo fɛnw, kungo kɔnɔ fɛnw ni fɛn ɲɛnamaw k'u ka hakɛ kɔlɔsi, u fana kana faga fu, ka bag'u ma k'u faga fu, k'u tɔɲɔ fu, ayiwa k'u ka hakɛ kɔlɔsi ani sababu min ni sanjiw ni fɛnw bɛ na, ayiwa baasi t'olu la. A bɛ komi yiritun, ni mɔgɔ min mako tɛ yiri min na, yiri minnu yiriw man ka tigɛ ka bɔ yen, parce que sanjiw dɔ bɛ yen, u bɛ na yiriw de, yiri ka ca yɔrɔ min, a ka sanji bɛ caya, fɛn ɲɛnamaya ka ca yɔrɔ min, ji bɛ caya yen, nɛɛma bɛ caya yen. Wa ni mɔgɔ min ko yiriw kana tigɛ, kungo kɔnɔfɛnw ka kɔlɔsi, u kana faga ni ninnu na sababu, baasi tɛ ninnu na. Ciden yɛrɛ ko lawulal bahayimu lam tumutaru, a ko ni bagan ninnu tɛ, a tɛ sanji yɛrɛ sɔrɔ. Aro juman ko dɔw kan sɔrɔ ye kɔnɔ ko siginde dɔw kan na Allahumma salli suratul Fatiha n'a ko tasiko ado Allahu la ilaha i n'a ko furu dama quoi yala lesiri woyi awa. Bon, ko dɔw b'a kɛ laada ye juma dɔw juma kɔfɛ, bon, ka fatiya kɛ kala siɲɛ saba ani ayatul kursi ninnu, ko ka ayiwa baraji lase su ma. Nin ye bidiya ye, lesiri t'a la, bidiya t'o la, o lesiri tɛ nin na diinɛ la, o ye bidiya de ye. Ko juma salli kɔfɛ an ka fatiyaw ta ni siɲɛ hakɛ, ou bien an ka ayatul kursi kalan ni siɲɛ hakɛ, an k'an ŋani Ala ka baraji lase su ma, lesiri t'a la diinɛ la. Aleykum salaam. Ko nafila, n ye nin fɔ yan siɲɛ joli ye, ko a ka janto o la kosɛbɛ. Nafila, nafila, nafila ni jama kɛra ma sariya ye, i k'o sali misiri kɔnɔ, o de ka fisa i ka so kɔnɔna ye. Sunkalo nafila min filɛ nin ye, n'i ye cɛ ye, i ka taa a kɛ misiri kɔnɔ, o dɔ baraji ka bon ka tɛmɛ i ka so kɔnɔna kan, parce que ciden yɛrɛ de ye jama kama sunna ye. Ciden yɛrɛ y'a sali ni sɛbɛw ye su saba. Sun naani na ciden y'a to yen a kana kɛ farida y'an kan. Abubakar Umaru bun Khattab y'a ɲɛnamaya kɔfɛ. Awa ciden ko ni salira misiri kɔnɔ alimami nɔfɛ ka nafila bɛɛ k'a nɔfɛ fo ka taa wotiri k'o bɛɛ k'a nɔfɛ i n'a ye salamu bila sali banni ɲana, a ko hari su tɔ n'i taara da i ka so kɔnɔ i ma nafila kɛ, Ala bɛ sufɛ nafila baraji ta k'a d'i ma. Hari n'i ma nafila k'i ka so kɔnɔ, n'i kɔni salira alimami nɔfɛ misiri la fo ka taa sali ban, hari n'i taara i ka so kɔnɔ i ye su bɛɛ kɛ sinɔgɔ de la fo ka taa fajiri, su mumɛ nafila baraji Ala b'a ta k'a d'i ma. Donc cɛ ka taa nafila in kɛ, sunkalo nafila in kɛ misiri la, o de ka ɲi ka tɛmɛ i ka so kɔnɔna kan. Nafila min ka ɲi i ka so kɔnɔ, o ye kelenna nafila de ye. Sali fana ɲɛ naani, sali fana kɔfɛ fila, futiri kɔfɛ fila, safo kɔfɛ fila, i ka nunu sali i ka so kɔnɔ rakatali fajiri, o de ka ɲi ka tɛmɛ misiri kan. Mais nafila nafila ni jama de kɛra ma sunna ye, jama de kɛra ma sariya, i k'o kɛ jama la, o de ka fisa ka tɛmɛ i ka k'i ka so kɔnɔ. Bon, ko ni ciden ko ale ka bɔnsɔnw bɛ to diɲɛ kɔnɔ, kabila de bɛ mun don? Aha, ciden ka kabila de don. Ciden ka kabila mɔgɔw, a ka bɔnsɔnw, ciden bɔra minnu na, olu tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ, parce que mahadi, mahadi min bɛna diɲɛ laban, a bɛ bɔ ciden ka bɔnsɔnw de la. Sunnamɔgɔw ka mahadi, ahmadiyaw bɛ mahadi min fɔ tɛ dɛ, hadisa sahalenw bɛ mahadi dɔ kan, ciden k'o tɔgɔ n'ale tɔgɔ ye kelen ye, a fa tɔgɔ n'ale tɔgɔ ye kelen ye, ale o bɛ bɔ ciden ka somɔgɔw de la. Isa bɛ jigin k'o de to a bɛ mɔgɔw lasali, Isa bɛ jigin o de tile la, o bɛ bɔ ciden ka bɔnsɔnw de la. Ciden ka bɔnsɔn n'a ka kabila bɛ to diɲɛ kɔnɔ de fo ka taa diɲɛ wuli, mais o dɔnnen de tɛ. Mɔgɔ min b'u danbu ka t'u ma, preuve de ka sɔrɔ i bolo tariku sahalenw na, u dɔnnen tɛ, mais u bɛ diɲɛ kɔnɔ. Waaleykum salaam. Awa faamuna, i bɛ ɲininkali surunya. Ni n ye min fɔ dɔrɔn, n'i b'i ka jaka bɔ, jakan kan ka di mɔgɔ minnu ma, Ala y'o jate kuranna kɔnɔ. Mais yala ni e ka mɔgɔ dɔ bɔ mɔgɔw la, i balima surun, i bɛ se ka jaka d'a ma? Ale ka ɲininkali y'o de dɔrɔn. I ka balima surun, e bɛ se k'i ka jaka d'u ma wa? O dɔnnikɛbaaw ko i tɛ se ka jaka di i fa de ma. E bɔra minnu na, i fa o fa ka taa, i tɛ se ka jaka di u ma. Ou bien i woloba, ou bien o ba ka taa, i se k'i ka jaka di olu ma. Ou bien minnu bɔra e yɛrɛ la, i den o den ka jigin, e tɛ se ka jaka di ninnu ma, parce que ninnu ni se t'u ye, se bɛ e ye, u ka nafaga t'i ka wajibi de, i tɛ se ka jaka di ninnu ma. Mais balima surun tɔ, an bɛ ba kelen fa kelen de, ou bien an bɛ fa de, ou bien an bɛ ba de, ou bien nin ye n bɛnkɛ de, ou bien nin ye n binankɛ de, ni fantan de don, Ala ye mɔgɔ seegin min fɔ n'a bɛ olu la, e tɛ se k'a ka mako ɲɛnabɔ i ka nafolo jɛ la, a dagara i ka jaka d'a ma. N'i ye jaka d'a ma yɛrɛ, baraji fila b'a la. Ciden ko sadakatu ala miskini sadakatu wa ala jarrahimi sadakatu wasilatu. Ciden ko misikinɛ tɛ, n'i ye baraji dɔrɔn de b'i ye. A ko mais i ka sinji ka balima surun, a ko n'i ye sarakati d'o ma, ou bien i ye jaka d'o ma, sara fila de b'i ye. Sarakati in baraji b'i ye, jaka in baraji b'i ye, sinji tugu fana baraji b'i ye. Wala dɔnnikɛbaaw ko mɔgɔ o mɔgɔ tɛ don i ka tiɲɛ la fo hadamaden n'i yɛrɛ b'i ka ɲɛnamaya la, i ka kɛnɛ, i bɛ ɲɛnamaya la, n'i ye i ka dun min di min ma, ni tiɲɛ tabaga tɛ, i ka tiɲɛ tabaga tɛ, ou bien n'i ka dun min kɛ wakufu ye, n ka dun min filɛ nin ye, n ye nin di n ka kabila mɔgɔ bɛɛ de ma fo ka taa diɲɛ wuli, ni dunan min nana ka jigin a kɔnɔ, ou bien n ye nin du in kɛ wakufu ye, fantan fantan n'a nana nin dugu in kɔnɔ, ni siyɔrɔ t'a bolo, Sani a ka tɛmɛ, sani a mako ka ɲɛnabɔ, a ka si nin du kɔnɔ, baraji ka se ma. I b'a fɔ nin ma wakifu, baasi t'a la. Ni a tigi ka kɛnɛ wagati min, a yɛrɛ de y'a ka du kɛ wakifu ye. A ko n ka du min filɛ nin ye, hali ni n sara, nin kana don tiɲɛ la, a ka to n ka kabila mɔgɔw ye. Ni n ka kabila mɔgɔ min nana, a ka jigin a kɔnɔ, baasi t'a la, a bɛ kɛ wakifu ye. Mais n'a y'a sɔrɔ i bɛ bana de la, n'i ye nin sugu fɔ, parce que ni hadamaden banana, bana min an siralen bɛ i kɔrɔ ko i tɛ bɔ a la, n'i ye nin kuma sugu fɔ, nin bɛ kɛ wasiyakan de ye. Wasiyakan in fana bɛ bɔ sulusu de la, nafolo tila sabanan. Ni banana ka se degré dɔ la, i ka nafolo bɛɛ t'i ta ye 100%. Silamɛya sariya ye i ka nafolo tila ka tila sabanan de d'i ma. Wagati n'i ye wasiyakan min kɛ, o bɛ lajɛ tila sabanan de la. N'i ka nafolo tila sabanan b'a bɔ, a filɛ. N'i ka nafolo tila sabanan t'o bɔ, o bɛ segin ka taa tiɲɛtabagaw ka jɛ ɲini de ma. Ni tiɲɛtabagaw jɛnna n'a ye, a bɛ bɔ a sira fɛ. Ni tiɲɛtabagaw ma jɛn n'a ye, i ka nafolo tila sabanan de dir'i ma. Mais n'i yɛrɛ ka kɛnɛ wagati min, bana tɛ, foyi tɛ, n'i k'i so, i ka so bɛ kɛ min ye, a bɛ k'o de ye. Waaleykum salaam. Bon, ko furusiri minnu bɛ kɛ misiri kɔnɔ, ko kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ, a bɛ daga u ka na misiri kɔnɔ wa? Min ye muso ye, o tɛ na misiri kɔnɔ. Walimuso kana na don misiri kɔnɔ ka don mɔgɔw cɛ la, o tɛ bɛn. Muso ka waliju de b'a nɔ la. Furusiri tɛ muso bolo. Ale ka waliju, a ko b'ale ka waliju de bolo. Na kun tɛ ale la misiri la. La nikah illa bi wali. Har ale yɛrɛ tɛ se ka yɛrɛ don furu la. A ka furu koɲa t'a bolo, a ka furu koɲa b'a ka waliji de bolo. Ni waliji kɔni b'a dɔn yɔrɔ min, a b'a ka hakilina ɲini. N'a jɛnna ni furu min ye, waliji b'a don a la. N'a ma jɛnna ni furu min ye, waliji t'a don a la. Mais na kun tɛ ale la furusiri yɔrɔ la. Ale tɛ waliji, ko t'ale bolo. Ale ka ko b'a ka waliji de bolo. Muso kana na cɛw cɛ la ko a bɛna furusiri yɔrɔ la, na kun t'a la. Bon, min ye cɛ fana, furu cɛ, ni o ko n yɛrɛ bɛna n ka furusiri yɔrɔ la, baasi t'o la. O yɛrɛ bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ka waliju yɛrɛ ka furu ka ani muso ka waliju ka furu siri yɛrɛ. Anw yɛrɛ de ka laadaw don, an y'a kɛ ko ye. E yɛrɛ ka t'i ka furu siri, i ni ɛwa i ka burankɛ ka kumaw minɛ ɲɔgɔn na ka muso ɲin'a fɛ ka furu siri, o t'an de ka laada la. I bɛ mɔgɔ de bil'i nɔ la. Sinon hali n'i yɛrɛ taara i denmuso, karisa, ne b'a fɛ furu la, n y'a d'i ma, n y'a minɛ, furu bɛ siri. Waliju tɛ cɛ la o. Cɛ yɛrɛ de ye ka waliju ye, wakiluw de bɛ e la dɔrɔn. Hali ni e fa bɛ, i ka waliju tɛ. Ni e baliguyara, i ka waliju t'i fa ye furu la dɛ. E fa, e kɔni ta yɛrɛ, i b'i fa hakilina de ɲini. N'i bɛ don ko min na, i b'a hakilina minɛ k'a bonya n'a ye, a ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na. Mais i ka waliju tɛ. Cɛ ka waliju y'a yɛrɛ de furuko la ni baliguyara. Donc a tɔ, i b'u kɛ wakilu de, k'u kɛ cidenw de. E yɛrɛ bɛ se ka ye i ka furu siri yɔrɔ la, bali e yɛrɛ bɛ se ka furu siri, i ka furu siri yɛrɛ i ni muso fa ni ɲɔgɔn cɛ, cɛ yɛrɛ. Mais o kɔni t'an ka laadaw la. An ka laadaw la, e bɛ to kɔfɛ de, i bɛ ciw de ci, i ka cidenw de bɛ taa. Wala e ka cidenw bɛ t'i nɔ la. Mais ni mɔ cɛ min kɔ, n yɛrɛ bɛ taa n ka furu siri yɔrɔ la, foyi t'a la silamɛya sariya la. Mais muso de ka taa yɔrɔ tɛ. Ko ni ayiwa i ka bangebaga fatura, e ka bagan dɔ faga k'a kɛ dumuni ye ka fantanw wele u k'a dun, k'a kɛ sarakati a ma, o bɛ cogo di? Sarakati bɔ su ye, baasi t'a la. Bɔ cogo de bɛ sarakati bɔ tiɲɛ. K'a dilo tile 3 la, ou bien k'a dilo tile 7 la, ou bien k'a dilo tile 40 la, ou bien k'a dilo san yɛlɛma la. San yɛlɛma, san yɛlɛma, n ka sarakati dɔ bɔ n ka su ye, ou bien tile 40 sarakati bɔ, ou bien tile 7 sarakati bɔ. Ou bien tile 3 sarakati bɔ, maana k'a kɛrɛnkɛrɛnya ni don de ye, ou bien k'a kɛrɛnkɛrɛnya ni sarakati sugu dɔ ye, olu de ye bidiya ye. Lesiri tɛ olu de la. Mais ni e ma don kɛrɛnkɛrɛnya, i ma kalo kɛrɛnkɛrɛnya, i ma san yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnya, se bɛ n yɛrɛ ye n dusukun kɔnɔ, n k'a ŋaniya n ka baga dɔ faga k'a kɛ dumuni ye ka fantanw wele u k'a dun, a bɛ n dusukun kɔnɔ, Ala ka baraji di se n ka sun ma, baasi t'o la. Han, waaleykum salaam. Han. Bon, ko ni mɔgɔ min sunkalo tile la, e ye cɛ de ye, sunkalo tile kɔnɔna la i y'i ka muso karaba, aw sunnen don, muso sunnen don, e y'a karaba ka kafoɲɔgɔnya kɛ a nɔfɛ, kafara bɛ muso in na wa? Bon, n'a y'a sɔrɔ e min ye muso in karaba ni sun wajibilen b'i kan, n'i ye muso karaba k'a sɔrɔ sun wajibilen bɛ e kan, sun wajibilen bɛ muso kan, sun wajibilen don kan. Dɔnnikɛbaaw ye nin fɔ mun na? Parce que n'a y'a sɔrɔ e tun ye taamaden de ye, i y'a dɔn taamaden sun binna ka bɔ a kan, e tun bɛ taamadenya de la, i nana tile tɔ la, yala e tile tɔ e suntɔ de wa? Sun wajibilen b'i kan wa? Sun wajibilen tɛ i kan. Bon, n'i jɛra ni muso ye nin kan, kafara t'i kan nin na, parce que nin don sun tɛ i ka wajibi ye, i bɔra taamadenya de la, a dagara i ka tile in tɔ min. Kuma sahalenw la, dɔw ko tile in tɔ, bon, i tɛ se ka sun tuguni dɛ, mais i b'i yɛrɛ minɛ ka sunkalo tile bonya. Mais ni nin sugu, ni mɔgɔ min jɛra a ka muso nɔfɛ nin sugu la, kafara tɛ nin kan dɛ, parce que nin don sunni t'ale ka wajibi ye. Ou bien e ye banabagatɔ de ye, e tun ye ɛwa sunjuru ta, e tun tɛ se ka sun bana de bolo, mais sunkalo tile kɔnɔna de la i kɛnɛyara, e tun ye sun to ye bana de kama, mais tile kɔnɔna la i kɛnɛyara, o don sun ye wajibi ye kawa. Bon, ni jɛra ka muso nɔfɛ nin sugu la, kafara ti kan nin na dɛ. Mais e tɛ taama, i ma bɔ taamadenya la, taamaden t'i ye, banabagatɔ t'i ye, ni sun binna ka bɔ i kan, e suntɔ don, i muso suntɔ don, e y'a karaba k'a diyagoya, muso m'a yɛrɛ sɔrɔ i bolo, i jɛra a nɔfɛ, foyi tɛ muso in na, har a ka sun ma tiɲɛ. Tajawaja lani ummati alqata'a wa nisyan wa ma ustukrihu alayhi. Ciden ko Ala tɛmɛna ne ka mantonw na, n'u ɲinana ka min kɛ, u katawura ka min kɛ, u ɲinana ka min kɛ, ou bien n'u y'u karaba ka min kɛ, Ala tɛmɛna o la, Ala t'u minɛ n'a ye. Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman. Ala ko fo n'u ye mɔgɔ min karaba, i dusukun ma fanteni ni limaniya ye. Ni muso in karabara de, har ale ka sun ma tiɲɛ, foyi t'ale ka sun na, a ka sun ma tiɲɛ, kafara t'a kan. Mais e cɛ min y'a karaba, e ka sun tiɲɛna, kafara giriman b'i kan fana, i bɛ jɔn ka hɔrɔnya, n'i m'o sɔrɔ i bɛ kalo 2 sun k'u tugu ɲɔgɔn na, i tɛ min ni ɲɔgɔn cɛ fo darura, fo ni banana ou bien ni taamara. Sinon kalo 2 i bɛ sun, u b'o sun k'u tugu ɲɔgɔn na, i tɛ mun ni ɲɔgɔn cɛ. N'i tɛ se o la, i bɛ misikina 60 la dumuni. O ye de e cɛ min y'a karaba, mais muso in kɔni foyi t'o la n'ale karabara de. A kana mani, a tɛ min, muso in tɛ min. Ni kafoɲɔgɔnya kɛra, ale bɛ a tɔ min na, a bɛ a kana min dɛ, a kana dumuni kɛ. Ko hadisa min nana, la itikaf illa fi salasati masajid, ko itikafu tɛ se ka kɛ fo misiri 3, itikafu bɛ kɛ o de la. Bon, ni hadisa min filɛ nin ye, hadisa in yɛrɛ sahali n'a sahabali kuma b'a la hadisa dɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ fɔlɔ. Est ce que a sahalen don ou bien a sahalen tɛ? Hadisa dɔnbagaw dɔw y'a saha, hadisa dɔnbagaw dɔw ko a sahalen tɛ. Bon, hali ni hadisa in sahara fana, Kɛcogo wɛrɛ b'a la. Ko hadisa in ko ko itikafu tɛ bɛn fo misiri saba. La itikafan illa fi salasati masajid, masjid al-kaaba wa masjid rasulullah wa masjid al-aqsa. Ko itikafu tɛ se ka kɛ misiri si kɔnɔ ni misiri saba tɛ: alikaba misiri, ciden ka misiri, Baitul Maqdis. Ko ni ninnu tɛ, itikafu tɛ kɛ misiri si kɔnɔ. Dɔw ko hadisa in ma saha. Hari minnu y'a la saha, hadisa in laɲini ye de itikafu fin baraji dafalen don. La itikaful kamilu, itikafu tɛ itikafu min baraji dafalen don fo ni itikafu min kɛra alikaba kɔnɔ ani ciden ka misiri ani Batul Maqdis. Maana itikafu min kɛra ni misiri saba kɔnɔ, o itikafu de dafalen don ka tɛmɛ itikafu tɔ bɛɛ kan. Hadisa in laɲini bɛ kɛ o de ye, parce que ni hadisa in laɲini ma kɛ nin ye, Ala ka aya a ye itikafu fɔ, a ma misiri bɔ misiri la. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ala ko a kana a ka musow kɔfɔ ɲɔgɔnya k'a to itikafu la misiriw kɔnɔ. Ala ma misiri bɔ misiri la itikafu la. Dɔnnikɛbaaw ko kɔni, n'i bɛ itikafu kɛ misiri min na, a k'a sɔrɔ misiri ye jama sali yɔrɔ don, misiri jama bɛ sali a kɔnɔ. A ka sɔrɔ fana, a kanunen don a ka sɔrɔ juma bɛ misiri in fana kɔnɔ, pour juma don i kana bɔ ko i bɛ taa misiri wɛrɛ la. I bɛ itikafu kɛ yɔrɔ min, a ka sɔrɔ jama sali yɔrɔ don, jama bɛ sali yen. Parce que ni e ye itikafu kɛ misiri kɔnɔ, ni jama tɛ sali, e ye cɛ ye, diyagoya sali wagati fo i ka bɔ i ka taa sali jama nɔfɛ de. Itikafu mɔgɔ fana man ka bɔ misiri la. O de y'a to ko itikafu ka kɛ misiri de kɔnɔ, jama bɛ sali misiri min kɔnɔ. A kanunen don fana a ka sɔrɔ juma bɛ sali a kɔnɔ. Mais k'a fɔ ni alikaba tɛ, ni ciden ka misiri tɛ, ni Batul Maqdis tɛ, itikafu tɛ saha misiri si kɔnɔ, o tɛ kuma sahalen ye. Hari ni hadisa in sahara, itikafu dafalen tɛ sɔrɔ abada ni alikaba misiri tɛ. Itikafu timelen, o ye alikaba misiri ani ciden ka misiri ani Batul Maqdis. Itikafu min timalen don ka tɛmɛ itikafu bɛɛ kan, o itikafu min bɛ kɛ ni misiri saba kɔnɔ. Mais a tɛ komi kɔnti ko itikafu tɛ saha misiri wɛrɛ kɔnɔ pewu ni olu tɛ. Donc itikafu bɛ saha diɲɛ ka misiri bɛɛ kɔnɔ, jama bɛ sali misiri min kɔnɔ. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. N t'a kɛ k'i ka kuma mɛn quoi. An diga mu kuy go danginin tarunga quoi. Wa alaikum salam. Bon, ko ni ujura bɛ e la, maana e tun ye taamaden de ye, e nana tile tɔ la, ou bien e tun ye banabagatɔ de ye, sun tun ma wajibi kan, e tun minna de tile kun fɔlɔ la, i ka ujura wulila, bana in wulila tile tɔ la, mais i ka muso suntɔ don. N'i jɛra muso in nɔfɛ o la, muso in yɛrɛ jɛnna ni jɛɲɔgɔnya fana ye, kafara de bɛ muso ka nin na. Muso, e bɛ sun min na, sun in wajibilen bɛ e kan. E bɛ sun min na, e muso bɛ sun min na, sun wajibilen bɛ e kan. Mais e cɛ, sun wajibilen t'a kan. Ale tun ye taamaden de, a nana tile tɔ la, ou bien banabagatɔ min dɔ tun don, a kɛnɛyara tile tɔ la, sun wajibilen tɛ ale kan. Mais bana tɛ e min na, ni e sunna, e b'i ka sun kɔnɔ, ni cɛ y'i ɲini jɛɲɔgɔnya la, e yɛrɛ jɛnna n'a ye, a ye kafoɲɔgɔnya kɛ, e muso, i ka sun tiɲɛna, i ye Ala sɔsɔ, i ka sun tiɲɛna, kafara giriman b'i kan. Bon, ko ni e ye denmuso di mɔgɔ ma furu la, bon, ko a yɛrɛ ye i ka denmuso in ta n'a denw ka n'u di e ma, e b'a kɛ k'o balo san kelen san fila, o bɛ cogo di? Bon, nin n'a ɲɔgɔnna, ni silama kiiri bɛ jamana kɔnɔ, a bɛ taa kiiri yɔrɔ de la. E nan'i muso di ne ma ten, i taara i y'i ko d'a ma, a bɛ cogo di? Silamɛ sariya de b'a lajɛ k'a wele. N'a mako bɛ muso la de, a mako tɛ muso la, n'a ye muso bila de, ou bien mun don, silamɛ sariya de b'a sɛgɛsɛgɛ o la ka kiiri tigɛ. Silamɛ sariya ye min fɔ a ka ko la, o b'o kɛ. Ni sariya tɛ yen, ko an ka jamanaw bɛ cogo min, kabila fila ka sigi, e y'i den d'a ma furu la, furu jama de y'a kɛ, o kabila fila de y'a kɛ. Ni ale kelen nana ka denmuso di e ma, e kan k'ale ɲininka, ou bien e kan ka ci bila ka taa a ka kabila mɔgɔw ma: ne denmuso tun bɛ karisa bolo furu la, a nana di ne ma, san kelen filɛ, a n'a denw, a mako tɛ bolo, ko bɛ cogo di? A y'a sigi a k'a ɲininka, a ka mɔgɔw, a ka kabila mɔgɔw, a ye sigi a k'a ɲininka mun bɛ yen. Kabila fila de bɛ nin ɲɛnabɔ, u b'a sigi. N'a ko ne ye muso in bila de, ɲɛ y'a bila de, i ka denmuso bɛ i da sigi. N'a ka i da bana, i b'a di cɛ min ma, i b'a d'a ma. Denw lamɔ cogo, a ka denw ka nafakati n'u ka wajibi b'a kan. Hali n'u u tora ba bolo, n'a b'u lamɔ, u ka dépense b'ale de kan. An min ka muso bila dɛ, mais ko dɔ de kɛra n'a cɛ, n taara bila faso kɔnɔ ka hakili de sɔrɔ fɔlɔ, o fana b'a dama. Kabila fila de bɛ sigi a la. I bɛ ci de bila ale yɛrɛ ma, ou bien i bɛ ci bila a ka kabila mɔgɔw ma: i nana ni muso ye yan, mun i ka hakilina ye jumɛn? Mun don, i ka hakilina jumɛn ye? Bon, a bɛ sigi ka kuma kɛ, a bɛ silamɛ minnu wele, a bɛ olu wele, a bɛ sigi. Ni furu in bɛ ɲa, a b'a ɲɛ. Ni furu in bɛ bɔ de, a b'a bɔ. Ah. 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 Ni misiri. A yɛrɛ ka muso wa? Bon, ko dɔ ko ko ale ni misiri ka jan, mais n'ale bɛ taa jama sali misiri la, n'a ka muso bɛ taa ɲɔgɔn fɛ safo ni fajiri, o bɛ cogo di? Baasi t'a la. Ciden ko la tamnau ima allahi masajid allah wal yaghrijuna tafilati. Ciden ko ala ka jɔnmuso, n'u y'a ɲini aw fɛ k'u bɛ taa sali misiri kɔnɔ, a kan'u bali n'u ka bɔ ni kasa jalan t'u la. N'i ka muso b'a farikolo bɛɛ sutura, a ma kasa jalan kɛ a yɛrɛ la, i ni yɛrɛ n'a ka taa misiri la, a ka sali, a bɛ sagi ɲɔgɔn fɛ fajiri ni safo, baasi t'o la. Mais a ka farikolo bɛɛ sutura, kasa jalan kana y'a la fana. Ah. Ah? Bon, ko ka bidiya mɔgɔ fɔ, o bɛ cogo di? Bon, dɔnnikɛbaaw ko ni min ka bidiya b'a labɔ silamɛya kɔnɔ, min ka bidiya b'a kafiriya, a b'a labɔ silamɛya kɔnɔ, nin bidiya mɔgɔ sugu, kana foli bila kan. N'a y'i fo, i kana ka foli jaabi fo n'i siranna a ka fitina n'a ka balawu ye. Alimudaratu bɛ na o la. E b'i yɛrɛ ɲini a la cogo min, i b'o kɛ. Ni bidiya mɔgɔ min don, a ka bidiya b'a labɔ silamɛya kɔnɔ dɛ, mais a bɛ jamana min na, fanga bɛ ale de la, e tɛ se k'i yɛrɛ tigɛ a la. Misali la, i b'a sɔrɔ ale ye jamana minisiri de ye, ou bien jamana ka silamɛya ka kibaruya bɛɛ ɲɛmaya b'ale de bolo. Ni e m'ale fɔ, ou bien n'i m'a ka foli minɛ, a bɛ tɔɔrɔ de lase ma. Ni e y'i da tigɛ a la, a bɛ tɔɔrɔ de lase e ma, ka tɔɔrɔ lase i ka diinɛ ma, ka tɔɔrɔ lase i ka bato cogo ma. I b'a fɔ ne ma alimudaratu, e b'a fɔ mɛ foli min don, yɛrɛ ɲini. A bɛ komi Ahmad bun Hanbali ɲininkara ko Kurasani jahamiyaw bɛ yen, u bɛ Kurasani. Jahamiyaw ye jɔnw ye? Bidiya mɔgɔ a b'u bolo ko kuranna tɛ Ala ka kuma ye, ko danfɛn de don. Ko jahamiyaw, Kurasanikaw y'a ɲininka ko jahamiyaw bɛ yen, yala anw k'an yɛrɛ tigɛ ka bɔ jahamiyaw la wa? An k'u tigɛ ɲɔgɔnya, k'an yɛrɛ tigɛ ka bɔ la wa? Ahamada ko ɔhɔn. Mais o kɔfɛ, Ahamada yɛrɛ miirila, a ko n balima sunnamɔgɔ minnu bɛ Kurasani, olu tɛ se k'u yɛrɛ tigɛ jahamiyaw la dɛ. Parce que fanga bɛ jahamiyaw de la, jahamiyaw ka ca n'u ye, olu tɛ se k'u yɛrɛ tigɛ jahamiyaw la, u tɛ se a kɔrɔ dɛ. Wala bidiya mɔgɔ min hali n'a ka bidiya b'a labɔ silamɛya kɔnɔ, silamɛya sariya y'a ɲini f'i k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la, i kana foli bila kan, n'a y'i fo i kana ka foli minɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min, fanga bɛ bidiya de la, fanga bɛ bidiya mɔgɔw de la, ni e y'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la, ou bien i m'u fɔ, ou bien i m'u ka foli minɛ, a bɛ tɔɔrɔ dɔ degun dɔ de las'i ma i ka diinɛ kɔnɔ. U b'a fɔ alimudarat, i b'o kɛ illa an tattaqu minhum tuqata. Diinɛ la mɔgɔ kana ɲina ninnu kɔ dɛ. Alimudahanatu de ye haramu ye diinɛ kɔnɔ, mais alimudaratu o ɲininen don diinɛ la. E b'i yɛrɛ ɲini mɔgɔ la cogo min ka kuma a fɛ kuma cogo la, e b'i yɛrɛ ɲini kuma ou bien ka kɛwale dɔ kɛ ka taa ma pour e bɛ kisi a ma cogo min, i b'o kɛ. O ye de min ka bidiya b'a labɔ diinɛ kɔnɔ, i b'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la n'i bɛ se, a b'a yɛrɛ tigɛ ka bɔ olu la. Mais n'a bɛ yɔrɔ min n'a tɛ se, a bɛ mudaratu kɛ. Nin faamura, nin ye min ka bidiya b'a labɔ silamɛya kɔnɔ. Mais min ka bidiya t'a labɔ silamɛya kɔnɔ, o ka bidiya bɛ komi kabayira jurubu de, o bɛ kɔnte silama de, o ma bɔ silamɛya kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw b'o jate silama fasigi de. Bon, ni silama fana ye silama fasigi, a ma bɔ silamɛya kɔnɔ, k'i datigɛ o la, o foli n'a folibaliya, i bɛ silamɛya masalaha, a foli n'a folibaliya, silamɛya tɔɔrɔ ni silamɛya masala, i b'o de lajɛ o la. Mɔgɔ min ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ, k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la, silamɛya masalaha de bɛ lajɛ o la. Karisa ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ dɛ, mais n'an y'an yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la, ou bien n'an n'a bɛn n'an m'a fɔ, n'a y'an fɔ an m'a ka foli minɛ, o bɛ kɛ sababu ye a bɛ bidiya minɛ, a bɛ saga kɔ, o bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ bɔ a ka bidiya fanga la. N'an y'a dɔn a ka datigɛ, a ka folibaliya, silamɛya masalaha b'a la, an b'an datigɛ a la, an t'a fɔ, n'a y'a fɔ an t'a lamina. O ye de min ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ ni fasigi don, o bɛ kɔnte silama de. Ni mɔgɔ min fana bɛ kɔnte silama ye, k'i datigɛ o la, diinɛ masalaha de b'o lajɔ o la. N'an y'a dɔn diinɛ ka masalaha b'a ka tigɛ ɲɔgɔnya la, an b'o kɛ. Mais n'an y'a dɔn karisa filɛ, a ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ, a bɛ kɔnte silamɛw la bidiya mɔgɔ de, mais n'an y'an yɛrɛ tigɛ nin na, o bɛ dɔ fara a ka bidiya de kan ka taa, o bɛ dɔ jidi a ka bidiya yɛrɛ de la, o b'a a fɛrɛ ka weleli kɛ ka taa a ka bidiya ma yɛrɛ. Aa, n'u y'u yɛrɛ tigɛ ka bɔ ne la, u tɛ ne fɔ, ni n y'u fɔ u t'a a daminɛ. Hali ne tun bɛ maloya ni saamɛ min kɛ, n tɛ weleli min kɛ ka taa n ka bidiya ma, n b'a de kɛ sisan. N'an ye nin dɔn a la, an t'an da tigɛ a la dɛ, an b'a de ka datigɛ to. N'an y'a dɔn, n'an y'an nen datigɛ ni bidatigi bida mɔgɔ ma, a ka bida ma labɔ silamɛya kɔnɔ, n'an y'an datigɛ a la, tɔɔrɔ de bɛ silamɛya kan. A b'a ka bidiya de jidi, a bɛ dɔ fara a ka bida weleli de kan, a bɛ dɔ fara a ka bidiya carili de kan. Donc an t'an datigɛ nin na, datigɛ an b'a to yen. N'an n'a bɛnna, an b'a fɔ, an bɛ to ka kɔnɔnajɛya kɛ k'a bilasira, an tɛ fara k'a ka bidiya de la, an tɛ ɲinɛ a kɔ fana a ka kɔnɔnajɛyali la, an tɛ ɲinɛ a kɔ ka to ka waaju, an tɛ ɲinɛ a kɔ ka to ka bilasira, mais an t'an datigɛ la n'a ka datigɛ bɛ na ni tɔɔrɔ de ye silamɛya ma. Ala bonba.